An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Alaye bi ye sibiri ye janvier kalo ale tile 10 ye bi ye san 2026 Alaye bi tilegan in na an bɛna an da don min na tiɲɛ don kibaruya dɔw b'an bolo nka nin waati laban in na i b'a dɔn k'a fɔ ko a fɔlɔ don ko ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli baara sigi sen kan fala ye fɛn mun b'o olu kɛlɛw gɛlɛya o ye baarakɛyɔrɔw yɛrɛ sanuyali baarakɛyɔrɔw yɛrɛ jɛyali maaw yɛrɛ ka sɔn ka baara kɛ maaw ka se ka fɛnw sigi sen kelen kan fala ye dunko juguya ni yuruguyurugu
n'i y'a ye bi a kumaw bɛ caya fɛn tɛ fɔ maa minnu ma kosɛbɛ a b'a fɔ minnu ma ko fournisseuru minnu bɛ taa minɛn ɲini ka n'a di mɔgɔw ma baarakɛyɔrɔw la kuma dɔ la baarakɛyɔrɔ yɛrɛ dɛfɛnw b'a fɔ ko wari t'an bolo nka an ka fournisseur y'a d'an ma ni sugubulonbaw bɛ yen olu de bɛ taa fɛnw ta olu de bɛ na ni minɛnw ye u b'a di baarakɛyɔrɔw ni cakɛdaw ma fala ye bi o baara in a bɛ ɲini ka na tiɲɛ ka sababu kɛ mun ye a bɛ waati jan bɔ Mali jamana kɔnɔna na fala ye bɛɛ b'i kɛ baara bɛɛ kan kuma tɛ kɔlɔsilan tɛ baara minnu na nduloma ale ni lakana ɲɛnama tɛ baara minnu na donkan ni bɔkan ni sigikan ani baara kɛcogo kan lakɔlɔsili tɛ baara minnu na kosɛbɛ a ka ca kɛnyɛrɛye kunda de kosɛbɛ bi an ka jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ wuli k'i ɲɛsin fɛn bɛɛ lajɛlen ma fala ye bi n'i ye denmisɛnnin 2 ni 3 ye u b'a fɔ ko olu ye fournisseur ye u bɛ maaw wele e tɛ se ka marché d'an ma yan fɛ wa nin sugu bɛ yan fɛ e tɛ karisa dɔn wa fala ye denmisɛnnin caman donna politiki la k'a sira surun kɛ o n'a ɲɔgɔnnaw ye n'an ka parti ministre bɛ yɔrɔ la an ka parti ɲɛmaa bɛ yɔrɔ la an kɔrɔkɛ dɔ bɛ yɔrɔ la an ka sɔrɔdasi ɲɛmaa dɔ bɛ yɔrɔ la fala ye an b'an jigi da o kan yen yɔrɔ sugubulo an n'o kɛ an sago n'an dungo ye anw ye fournisseurs ye an de bɛ minɛnw ɲini da duman bɛ anw de bolo a kɔlɔlɔ nalen don kɛ mun ye bi fala ye i b'a dɔn kɔni n'i ko i ɲɔgɔnna dɔnniba t'a la ten i b'a sɔrɔ ɲuman de kɔni bɛ sɔrɔ i la maa min tɛ se ka miliyari sɔrɔ suko ni dugusajɛ cɛ n'o nana miliyari 2 sugu sɔrɔ fala ye maa kan k'i yɛrɛ ɲininka sabula a dɔw la i bɛ dɔ bɔ ka dɔ di yaasa i ka sen ka se ka don a kow la a tɛ taa ten o ten tɛ yen o bi o gɛlɛya nana kɛ mun ye fɛn dɔw bɛ kumaniya minnu yɛrɛ ka baara don ma fala ye k'a di maaw ma maa minnu ka baara yɛrɛ tɛ a tɛ ɲɛɲini a tɛ ɲɛdɔn fɛn o fɛn bɛ yen ko ni jamana kan k'a san ni wari ye kunnama dɔ sɔrɔ fala ye a bɛ fɔ de ko a ye na ni a ɲɔgɔnnaw ye u ka ɲɔgɔn dan kɛ a la min ta ma da nɔgɔya ani min ka fisa jamana ma u b'o ta nka fala ye bi faso ka baarakɛyɔrɔw la fala ka cakɛdaw la an ka marabolow kɔnɔnaw la gouvernoraw kɔnɔnaw la préfecture kɔnɔnaw la assemblée régionale kɔnɔnaw la fala ka taa se ministre sow ma mɔgɔ dɔw sigilen n'o ye n'i ye ko kɛ cogo o cogo b'a fɔ ko non an yɛrɛ b'a da duman sɔrɔ sugu la n'a fɔra ko ka kini tobi a fɔ ko maaw ka na n'u ka facture ye u b'a fɔ ko ko cɛ ninnu ta ka gɛlɛn gouverneur yɛrɛ b'a fɔ ko bon cɛ karisa e k'a lajɛ i ka dɔ o ye bɛɛ nata dayɛlɛ k'i jigira mun fɔlɔ kan i ka mɔgɔ b'a yɔrɔ la wa n delila ka nin f'i ɲɛna yan anw ka mɔgɔ bɛ yen wa an bɛ se ka maa wele a yɔrɔ la wa o de kɛlen don bi ka denmisɛnnin caman cɛ ka taa don nin baara in na fala ye nka a kɔlɔlɔ bɛ ka kɛ mun ye u ma bi ko vérificateur bɛ ka caman wele dɛ fala ye sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ ka kɛ dugu kɔnɔna na yan baara minnu kɛra ka tɛmɛ kɔrɔlen ni e ɲinɛnen i hakilila tigɛlen pewu ko e y'a kɛ ko a marché kɛra ka ban fala ye ko vérificateur ka sɛgɛsɛgɛli bɛ ka caman lase pôle économique la dɛ denmisɛnnin caman bɛ yen bi n'i ye sira d'u ma a bɛ 5 don fiɲɛ na dɛ o de la kura minnu bɛ ka don a la a y'aw kɔlɔsi a b'aw bi dɔn a t'aw sini dɔn a ka di n'a tɛ ban fiyewu fo diɲɛ nɛgɛ tɛ n'a kɔ fala ye o de la bi minnu ka baara don fɛɛrɛ ka sigi olu ka don sugu ninnu kɔnɔ minnu ka baara don a ka kɛ sababu ye yɔrɔ in yɛrɛ ka saniya maa minnu ka fɛn don ka don a kɔnɔ fala aw sigilen aw camanba aw minnu ka baara don aw ɲinɛnkolobatɔ a bɛ se ka fɔ aw ɲɛna ten ko baara dira mɔgɔ ma maa si tɛ maa min dɔn i t'a bɔyɔrɔ dɔn i t'a nayɔrɔ dɔn wa dɔw fana talen don bi fala ye k'olu yanga diɲɛ fɛn fɛn mana na a bɛ ta ka d'u ma u bɛ se a bɛ d'u ma u tɛ se a bɛ d'u ma mun bɛna n'o ye sabula sɔrɔdasiw tɛ fɛn caman lakɔlɔsi n'olu ye danaya da maa min kan ka ban fala ye o b'u bugɔ a ka yɔrɔnin k'a ka gouvernorat kɔnɔna ye o b'u bugɔ a ka yɔrɔ k'a ka préfecture kɔnɔna ye o b'u bugɔ a ka yɔrɔ k'a ka ministre kɔnɔna ye tiɲɛnikɛla ye jɔnni ye ɲɛlikɛla ye jɔnni ye jɔnni bɛ k'a lakɔlɔsi
ɲɛmaaya diri no directeur ma est-ce que u bɛ nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ fala ye fo don min na n'a poyira k'a fɔ ko karisa taatɔ filɛ kaso la nin ye directeur ni fɛnw bɛ sɔrɔ ka bɔ a kalama o waati de nka fala an ka tiɲɛ fɔ dɛ wari bɛ wari la o tɛ ta maa si ka baarakɛyɔrɔ la ni ɲɛmaa ma yamaruya di donc kuma dɔw la tugu b'a a la an kɔni b'a ɲini fanga fɛ komi sisan yɛrɛ a ka nɔgɔn i yɛrɛ hakili b'a la an bɛ segin ka bɔ tumutu don min ani wari ko ɲɛnabɔlaw de tun bɛ mɔbili kelen kɔnɔ u ye min fɔ i yɛrɛ y'a mɛn ko hali n'a ka di i ye bi gouvernement ta kɔni tɛ se k'a ta a se t'i ye sariya minnu yɛrɛ kɛlen don k'olu yɛrɛ dɛndɛrɛ bi olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini wari yɛrɛ bɛ ka kɛ kungo ye olu yɛrɛ bolo bi a ɲumanw dɛ sinon dɔw bɛ olu ka sira fosi t'a la u b'a folonkoto ka taa n'u yɛrɛ ye o la bi denmisɛnnin caman y'an wele fala ye tiɲɛ na u kɔni k'anw ma ko u welelen don k'olu yɛrɛ t'u wele kun na n ko a b'a wele kun na dɛ n k'aw kun ko k'aw ye jeune fournisseur ye ni pôle économique ka wele selen don aw ma a b'aw labɛn parce que jamana nafolo de don fala ni ne kɛlen don ka dugu yɛrɛ kuma bɛɛ tɔgɔya bi i m'a ye coupe d'Afrique ni fɛn na gintan caman ma se ka se ka kɛ ko caman bɛ i m'a ye o ma se ka sigi sen kan maa caman de welelen don san daminɛ na fala ye k'i ye mun ta k'i ka na n'a ye i ka n'a ɲɛfɔ a ma nɔgɔn dɛ kunu ni kunna sini nin ko de bɛ dugu kɔnɔ ko sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra ani ko minnu kɛra ka tɛmɛ les jeunes fournisseurs les puissants k'u welelen don fanga kɔnɔna na fala ye bɛɛ bɛ ka maa ɲini e bɛ maa dɔ y'an fɛ yan anw da ye mardi ye anw da ye mercredi ye anw da ye nin don in ye fala ye jamana ko i k'a kɛ k'a ɲɛ de maanifin i bɛ ko o ko kɛ i sɛmɛ jabaru masa la sabula bi bɛ yen sini bɛ yen hali minnu b'a duman na bi u k'u hakili t'u yɛrɛ la parce que sariya min bɛ yen baara min bɛ ka kɛ sigi sen kan bi i yɛrɛ ye DFM ka kuma mɛn a ko hali n'a ka d'ale ye a tɛ se k'a kɛ min tɛ sariya kɔnɔ olu tɛ se k'a kɛ tuguni parce que ni ko kɛra i bɛ wele i bɛ lebu i bɛ minɛ wa i ka sɔrɔ bɛ minɛ ka bɔ i bolo ka t'i bila kaso la n'a ko ma ɲɛnabɔ i ka sɔrɔ i ye fɛn fɛn kɛ k'a sɔrɔ hali o ko tɛ u bɛ taa kungo fɛ an b'a ɲini fana an ka ministre fɛ fala ye u ka san daminɛ na u ka t'u ka sɔrɔ fɔ komi a bɛ ɲini u fɛ cogo min na déclaration de bien an y'a mɛn ko ministre damadɔ ni jamanakuntigi de b'a kan ni premier ministre tɔw fana ka kariya zen ani cakɛda ɲɛmaaw u ka t'u ka sɔrɔ fɔ hali ni dɔw bɛ k'a fɔ an ɲɛna k'olu ye fɛn sɔrɔ k'a sɔrɔ u ma don gouvernement na i ye min sɔrɔ t'o déclarer donc tilegan in na fournisseur ko in an b'a fɛ k'an da maga o de la fala ye n'an bɔra ye i b'a dɔn k'a fɔ ko faleya a bɛ waati damadɔ bɔ min ye maa min bɛ yen ko kunna a bɛ f'o ma ko chargé des affaires courantes n'o ye Alaji Keyita ye fala ye ale nana sɔrɔ faleyakaw degunba min bɛ yen dugukolo k'a feere maaw ma o k'a kɛ sanubɔyɔrɔ ye kɛlɛ ni balawu caman de wulila a la kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ i sago ni i dungo kɛ a ka di i ye cogo min nka nin waati laban in na a nana ye k'a fɔ kelen fila maaw bɛ se ɲɔgɔn ma fala ye o la chargé des affaires courantes ale taara se ɲɛmaaw ma ni n ko ɲɛmaaw kɛɲɛba yɛrɛ kɔnɔna ɲɛmaaw k'a ɲɛ jira u la k'a fɔ ne ka dugu kɔnɔ dugudenw bolo bɛ nin kana se ɲɔgɔn ma k'a sababuya kɛ dugukolo ko ye a ye fɛɛrɛ sigi sen kan an ka jɛ ka fɛɛrɛ ɲini min b'a to ko in bɛɛ bɛ se ka ɲɛma jɔ n'i bɛ ko la fala ye ko wɛrɛ fana ɲɛ b'i la o maa caman bɛ yen o ko in ma diya olu ye a faamunen don sabula bɛɛ lajɛlen tun bolo i sago b'i ka yɔrɔ la ni min ka di i b'a kɛ n'a ye nka waleya in a kuma de bɛ ka caya an yɛrɛ tun ye dɔ fɔ a la mɛ bi tilegan in na k'a daminɛ bi la an bɛna na kuma ta sun kɔrɔ fala ye mun de bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a ka fɔ mɔgɔw ye u ka se k'a faamu degun ye mun ye utu kalo la maire ye suspension kɛ maa si kana dugukolo mètre carré misikara jarati feere fo jamana ni ko ka sigi sen kelen kan maa caman bɛ yen tiɲɛ don olu kun ye papier dɔw sɔrɔ dɔw fana bɛ yen olu ye fɛn dɔw feere ko dɔw nana sigi sen kan fɔnkɔɲɔgɔnkɔ cayara ko la kosɛbɛ sɔgɔmada in na faleya yɛrɛ dugu kɔnɔna dugutigi ka conseiller n'o ye Seni Kamara ye an n'ale ɲɔgɔn sɔrɔ a ye min fɔ ko in na an ka jɛ an ka o lamɛn.
Sanu ne seni kamara ye dugutigi ka conseil dɔn gɛlɛya caman de b'an kan a sanuko la surtout bon chinois ko mun b'an ka dugukolow sanfɛ yan parce que gɛlɛyaba de b'a la an bɛ k'a ye sisan kɔlɔlɔ caman b'a la sisan problème b'a la mɔgɔw bɛ dɔw ka terrain feere k'a sɔrɔ bɛnkan tɛ bon maire ye décision dɔ bɔ k'a yira k'a fɔ vraiment baara mun bɛ ka kɛ sariya sira tɛ a ma kan ka kɛ o position na sanu baara bɛ ka kɛ yamaruya mun kɔnɔ f'a ka kɛ sariya yamaruya dɔ kɔnɔ a ye décision dɔ bɔ k'a fɔ baara tant que mun ma tɛmɛ ni o yamaruya sira ye baara ma kan ka kɛ maire yɛrɛ bɛ ka kɔn siniwa baara bɛ ka kɛ yɔrɔ caman na maire ko siniwaw ka caman bɛ yan maire bɛ u bɛɛ lajɛlen gɛn k'a fɔ u ka bɔ commune kɔnɔ u mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a b'a fɔ k'u ka baara bila k'u ka bɔ yan ko parce que baara nin ça n'arrange pas la population parce que balawu de b'a la waati bɛɛ balawu de b'a la i n'a fɔ balawu sugu jumɛn bon parce que bɛnbaliya de ka ca la dɔw anw bolo mɔgɔ min ma deli ka 50 sɔrɔ n'o ye 4 miliyɔn 5 miliyɔn 10 sɔrɔ finalement ɲɔgɔn lamɛn t'a la tuguni bon o bɛ ka jouer an kan kosɛbɛ kɔrɔlen aw tun bɛ dugukolo ko kɛ cogo di pour que mɔgɔw ka se ka sanu bɔ a la aw fana k'aw ta sɔrɔ aw minnu ye dugulamɔgɔw ye minnu tɛ entreprise ba ninnu ye bon mun tɛ entreprise ba ninnu ye fɔlɔ la jurada anw ka faleya sanfɛ parce que faleya kurukana bɛ dugumala de awɔ maintenant sanu tun bɛ bɔ dugumala de la maintenant anw sanfɛ mɔgɔw bɛ sɛnɛ de dɔn anw ka baara tɛ foyi ye ni sɛnɛ tɛ ni sɛnɛ baaraw banna minnu bɛ fɛ ka taa jura rɔ ni sɛnɛ baaraw banna minnu bɛ fɛ ka taa olu bɛ taa jurada la mais juradala mɔgɔw ka naamuni kun ye fɛn ni mun ye u b'o imposer damasɛnɛw kan dɔrɔn u b'o duraniw sara tɔ bolomaw ye a banna fɔlɔ kɔni maire ko kuma tɛ yen sous-préfet de kun bɛ yen mais jura kɔni kun bɛ baara mais dura ko kuma kɔni tun tɛ yen ayiwa mais minnu nana ni ɲagamiliba in ye bi bon chinois ko de nana n'o ye cogo di parce que chinois bɛ na i b'a mɛn dɔrɔn ko chinois bɛ nin côté la u bɛ nin côté la u bɛ nin côté la u tɛ sara mɔgɔ la foyi i b'a mɛn dɔrɔn k'u bɛ nin yɔrɔ la u bɛ nin yɔrɔ la o de nana ni bɛnbaliya ye bon maire bɛ fɛ ko les chargés des affaires courantes o y'o de kɔn sisan o de nana ni mankanba ye bon hali ni dugudenw dɔw ma sɔn bon peut-être i b'a sɔrɔ olu kɔni bɛ u ka kow kɛ dibi de la mais a ka sariya talen kɔni a dalen bɛ population bɛɛ de parce que gɛlɛya de b'an kan bɛnbaliya de b'an kan bon ni sariya in kɔnna a bɛ na ni bɛn ye dugu kɔnɔ dugutigilakaw welekan mun b'anw bolo sisan maire ye yamaruya papier mun bɔ hali ni chinois ko kɔnna ka bɔ an ka commune mumɛ kɔnɔna la o de ka d'anw ye o de bɛ na ni bɛn ye an ka dugu kɔnɔ mais tant que chinois ko b'an ka commune kɔnɔ bɛnbaliya de bɛ yen tous les temps seni aw tɛ ka jɔrɔ sini na parce que dugukolo n'o y'a sɔrɔ sociétéw bɛ yen olu b'u ka baara kɛ hakɛ kɔnɔna na gouvernement b'olu lakɔlɔsi dugukolo halakili min bɛ kɛ aw tɛna se ka sɛnɛ k'a la o jɔrɔna t'aw la wa o jɔrɔyaba de b'an na parce que hali chinois naani sisan tɛ u bɛ ka désordre mun kɛ u bɛ mɔgɔw ka jardin tiɲɛ hali n'u ye baara kɛ mun b'a ka jardin fɛɛrɛ ni jinɔgɔ tagara o ka jardin na o ka mangorosun ni lenburusun ni biyagisun bɛɛ bɛ sa a jɔyɔrɔba de b'an na sini anw denw bɛ ɲɛsigi cogo di o jɔyɔrɔba de b'an na fo ni ɲɛmɔgɔw y'an dɛmɛ an ka maire bɛ ka liti kɛ cogoya mun na ni ɲɛmɔgɔbaw y'an dɛmɛ ka fara an ka maire kan u ka a situation bɛɛ kɔn ka bɔ an ka commune kɔnɔ o de ka d'an ye ayiwa kumakuncɛ mun kɔni bɛ ne fɛ halisa anw ka maire ye décision mun bɔ halisa ale ka sinsin a ka décision in kan ɲɛmɔgɔbaw k'a dɛmɛ ka chinois ko kɔn ka bɔ an ka commune kɔnɔ o kuma laban de bɛ ne bolo ayiwa Falaye narena denmisɛnninw y'an wele olu fana ko gɛlɛya b'u fɛ yen Miseni olu denmisɛnninw fana y'an wele ko degun bɛ olu da la n'Ala sɔnn'a ma an na kuma di fan bɛɛ lajɛlen mɔgɔw ma mɔgɔw ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin ko ninnu na parce que bi
min ka jugu cɛkɔrɔba ye kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔna na mɔgɔw b'u ka hakɛ nin de nɔfɛ sigida la maa tɛ 20,000 sɔrɔ fala ye 4,000,000 bɛ kelen kun ka yaala a ye b'i sago ni dungɔ kan na dɛ o de ko in yɛrɛ juguya wɛrɛ wa fana a ye min fana fɔ ɲɛmaaw fana ka wuli k'u jɔ parce que fɛn o fɛn bɛ yen ne bɛna ni basigi ye ɲɛmɔgɔw kan k'u ɲɛsin o ma k'o ko sigi sen kelen kan k'o jɛya k'o ban bɛɛ lajɛlen bɛɛ lajɛlen k'i ta n'i bila dɔn dugudenw k'u ta n'u bila dɔn sociétés k'u ta n'u bila dɔn cakɛda minnu bɛ yen olu k'u ta n'u bila dɔn maire fana ka jɔyɔrɔ ka fɔ u ye bɛɛ lajɛlen ta ka f'i ye o ka fisa u k'u sigi a ko ka taa kɛ ka bolodan kɛ an kɔni fana b'o ɲini u fɛ sabula marabolo dama min y'an wele kunun ni kunna sini a ka ca denso ta i b'o kalama yen bi siniwaw kɔni ye min se olu fɛ yen olu yɛrɛ t'a dɔn nin bɛ wele cogo min na yɛrɛ parce que sɛnɛko kuma kɔni olu kɔni ka sɛnɛko kuma banna pewu olu jɛr'u ka nakɔw kɔ o jɛr'u muso kɔni pewu bɛɛ jɛra nafa min tɛ sɔrɔ n'o degun bɛ ka da mɔgɔw kan an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u yɛrɛ ka wuli k'u jɔ hali ni sigikafɔw de bɛ taa kɛ fala ye u k'a sigikafɔw labɛn duguden kelen don maliyɛn kelen de don a kana taa wolo fɔngɔ ɲɔgɔn wɛrɛ la min bɛ na ni gɛlɛya ye n'an bɔra yen ko taji donna kununko surɔ min ye DNCC maaw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ fala ye Bamakɔ fan dɔw fɛ citernes ka taa n'olu ye station dɔw kɔnɔna na yaasa a bɛ se cogo min na ka taji dili daminɛ sɔgɔmada in na an bɛ se k'a fɔ min ye olu ka baara kɔni sera ka kɛ station minnu na surɔ aran jɔlen don station da la bi taji bɛ ka feere n'o tɛ taji kun bɛ ka tunu kosɛbɛ kuma tɛ essence a bɛ n'a fɔ ni essence bɛ yen gasoil tɛ kɛ yen a fila bɛ sɔrɔli ɲɔgɔn fɛ ka wasali kɛ o famana ka kɛ kosɛbɛ nka fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan tile nataw la yaasa baara in a kun bilara dakun min na a bɛ se ka taa o dakun kelen na cogo min na parce que a yera k'a fɔ taji yɛrɛ doni yɛrɛ ti ka kɛ gɛlɛya ye tuguni taji ta yɔrɔ ko ani taji yɛrɛ kɛcogo o de bɛ ka kɛ problème ye sisan n'o tɛ kununko min fɔra an ye DNCC maaw fɛ o ye k'a fɔ taji min nana a bɛ labɔli kɛ nka a bɛ ka taa cogo di a bɛ ka tila cogo di a bɛ ka taa bila station na cogo di o n'a ɲɔgɔnnaw fala ye o de kow bɛ sen na n'an bɔra yen an bɛ taa Masinakaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Togolokura bin taara kɛ yenkaw kan min ye nin kalo in tile 8 alamisa tɛmɛnen maa 3 o de fatura min ye maa 13 o jugunna dugutaa mobili dɔ ka bɔ u ka dugu kɔnɔ n'o ye Togolokurakaw fɛ yen ka na Bamakɔ yan sa bin kɛra o fana kan marifakisɛ kɔni cira maa dɔw joginna o la nka min ye maa joginnenw ye olu sera ka taa nin waati na ka taa n'u ye Masinakaw olu fɛ yen Yoroso Bamancɔre ni ɲɔgɔnwale kɛbaw taara cu Karanganakaw fɛ yen maa caman cɛ ani muso moto sanfɛla la fala ye olu kɔni taara cogo olu ka alamisa tɛmɛnen ka duguden bɛɛ lajɛlen labɔ sa Karangana n'ale bɛ Yoroko cercle la k'a yirula misiri kɔnɔna na ko bita kɔ bita ɲɛ u kan ka taa sira mun fɛ ko o ye nin ye jaga u kan ka o sara min ye dugudenw ye u k'u labɛn baara la musow fana k'u labɛn ijabu ale sirili la Sijo Tamani ko sa ko nin kibaruya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɔrɔ waati min kɔɔri o fana ɲɛlen don a yɔrɔ in na kosɛbɛ sabula Karangana ye kɔɔri sɛnɛ yɔrɔba ye kɔɔri yɛrɛ bayɛlɛmali usine kelen o bɛ a yɔrɔ la Mamadu Awa Gasama ale ka kiiri tun bɛ Kɔrɔwarakaw fɛ yen ko kununko fala ye san 5 k'u y'o de di a ma yaasa o fana jaabi ka se ka sɔrɔ sabula ni kiiri kɛra min ye procureur ye ale bɛ laɲini kɛ Mamadu Awa Gasama ka sunadonbaga n'o ye maître Mamadu Ismail Konate a ko k'olu ma taa kiiri na ka taa k'u bɛ t'u yɛrɛ jɛya olu ma taa kiiri na k'a fɔ k'u bɛ taa kɛ fanga ye olu ye majigin de kɛ k'a yira k'a fɔ min ye Mamadu Awa Gasama a jo t'a la u ye yafa deli kɛ u ma sɔn ka t'u yɛrɛ bila k'a fɔ ko u ye avocat de la défense k'u bɛ taa ko gɛlɛya ka sariyakisɛw ni fɛnw ta Mamadu Awa Gasama kɔni ka laɲini kun kɛra o de ye sabula fɛn o fɛn fɔra ko an b'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ o la sa ko Kɔrɔwari procureur kumaw bɛɛ lajɛlen lamɛnlen ale ko san 5 100 ko ka o sara ni Ala sɔnna ma janvier kalo in nin kalo kelen in fala ye a tile 30 kiiri jaabi bɛ bɔ ka bin Mamadu Awa Gasama n'a ta a n'a bila dɔn taji ko an bɔra sa k'a fɔ sabula nin waati laban in na a kun gɛlɛyara kosɛbɛ Bamakɔ kin caman bɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni k'a daminɛ ntɛnɛn na ka na se juma ma olu y'a ɲini sen bolo kunbere fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye dugudenw ye sa minnu bɛ ɲamanakaw fɛ yen falajɛ an yɛrɛ fan fɛ yan maa caman bɛ yen
ni essence sɔrɔla yɔrɔ min na gasoil tɛ sɔrɔ yen wa n'a camanba de fana maaw bɛ ka o min ɲini o fana kun sɔrɔli gɛlɛyara min ye jagomanfilaw ye ale ni maa minnu bɛ yen n'olu tɛ fɛ ka maaw to yen fiyewu olu kɔni kun ye feereli ka dɔ fara a sɔngɔ kan ani ka tila k'a gɛlɛya tuguni sogonikɔba kɔ jikɔrɔni olu takisi sɔngɔw fana kun bɛ ka yɛlɛ dɔɔni dɔɔni min ye sotaramatigiw fana ye k'olu fana kun bɛ ka gɛlɛya ka taa se moto takisitigiw ma sabula tajiko gɛlɛya ale kun gɛlɛyara fala ko a bana ta ko halisa min ye budɔni ye n'o ye awa butɔni ye k'o kɔni bɛ sɔngɔ sugu bɛɛ la sugu la bi ala dɔgɔma k'o ye 600 ye wa a falen tɛ fana han k'o bɛ feere maaw ma o de hukumu kɔnɔna na sa kunun ko lazara waati min ye sitɛriniw kɔni ye olu donna bamakɔ kɔnɔna na DGCC ale olu dɔw salo ka taa n'olu ye maaw bɛ se cogo min na ka se ka olu la sɔrɔ cogo ɲuman na station kɔnɔnaw olu la fan bɛɛ lajɛlen fɛ bankas ni ala sɔnna a ma fala ye namasa k'a fɔ cogo di loko o tɛna kɛ maa tana ye maa negela ye tuguni sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye loko kɔni ye sɛnɛcogo ɲuman o bɛ ka ɲɛ sɔrɔ bankasikaw fɛ yen nin y'a siɲɛ filanan ye min ye waleya in ka sigi sen ka bankas ale kɔnɔna na yirisun in a denw kɔni caman baden bɛ a la kosɛbɛ bankas n'a marabolo kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jiri in ye sɔncogo ɲuman ani sɛmɛcogo ɲuman ani baara kɛcogo ɲuman o y'a to loko kɔni a bɛ ka ɲɛ yen bi nka yanni bankas cɛ an ka marabolo fana kɔnɔna na n'o ye yanfoyilan fanfɛlaw ye ka taa se Sikaso mara fana kɔnɔna na fala ye min ye loko kɔni ye a ɲɛlen don maa caman bolo bi nka an ka jamana camancɛ la fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la sebaarekaw fɛ yen o tɛ lafiya tigi n'o ye Fofana ye ale fana tun ye caman kɛ a ka foro kɔnɔna na baara in ani timinandiya de bɛ taa yaasa ka se ka ɲɛ sabula namasa ale dɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ gawokaw ka wabariya pɔn dɔw tun ye bataki yira sa k'a bila bɔlɔlɔ sira fɛ ko pɔn kɔni ko ji nana ka na don maaw ni pɔn ni ɲɔgɔn cɛ min ye jɛkulu min sigilen don sa sirabagako yɛrɛ kunna gawokaw fɛ yen olu ye wuli ka jɔ kɛ sa ka taa kɛnɛ yɛrɛ kan ka t'u ɲɛda min ye sira in kan a yɛrɛ k'a fɔ sa kalo tile 7 kɔni fo nin waati in na ji foyi tɛ wabariya pɔn ani gawo dugukɔnɔna cɛ maa min ye bɔlɔlɔ sira ka sa ka se ka nin waleya in kɔni kɛ kɔni a ye kojugu kɛ sabula a ka waleya in tiɲɛ tɛ maaw bɛ se ka tɛmɛ bi maaw bɛ se ka tɛmɛ sini wa k'u b'a ɲini fana a tigi fana fɛ sa a ka fɛɛrɛ kɛ jaa ni fɛn ninnu a ka se ka olu sɛba ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cogo min na hukumu kɔnɔna na fala ye sanu ɲɔgɔn ye fana kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye CNT maaw ye olu ye sariya kura min talen don sanuko la a n'a bolofaraw ka baro sigi kɛ o kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ CNT yɛrɛ ɲɛmaada an ka naani na n'o ye an bɛ Funema Alimadani ale tun bɛ kɛnɛ kan minisiri Aluseni Sanu ka taa fara minisiri Professeur Keyita kan min ye CNT ale maa min bɛ yen n'o bɛ sanuko kunna o ka jɛkulu min bɛ sanuko kunna n'o ye Asani Sidibe ale fana tun bɛ ani CNT tɔnden bɛɛ lajɛlen baro sigi in kɛ kun ye sa u ka se ka baara faamuya hakilina minnu sigilen don sen kan sa ka se k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ sigi sen kan kosɛbɛ a ka se ka ɲɛfɔ cogo min na kɔmasegi baara u ka se ka olu kɛ u ka sigidaw kɔnɔna na kuma tɛ bi sanuko kuma ani sanubɔko kuma a cayalen don kosɛbɛ an ka jamana ale kɔnɔna na fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka taa Marɔku dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da wala ye kunun ko tun ye Coupe d'Afrique quart de finale olu baaraw ye an y'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔni an ma se sɔrɔ Côte d'Ivoire an danna yɔrɔ min ɲinan fana an danna yen fala ye k'a daminɛ san 2000 ni nka yan'o cɛ an ka taa dunanjigiso dɔ kɔnɔna na Marɔku ka pankuru min bɛ yen n'o ye masakɛ ka pankuru so ye n'o ye Marɔku jamana yɛrɛ ka pankuru ye Royaume olu ye maaw fara ɲɔgɔn kan ka Mali ale ni Senegal ka ndolantan lajɛ
Famara Berthe tun bɛ ale min sɔrɔ an k'o lajɛ fɔlɔ yanni an ka hakilinaw fɔ ndolanci in kan. Maroc kan ni a dolantanw bɛ sen na quart de finale o daminɛna yaasa ka se ka maaw la nisɔndiya. Marocaw ka pankulu cakɛda Royal Air Maroc u ye écran géant ba bila sen kan maaw ka taa Mali ni Senegal ka dolantan lajɛ nisɔndiya ni kuloniyɛlɛ kɔnɔna la. Dolantan in kun makɔnɔnen don kosɛbɛ. Senegal jamana o bɛ bi kelen don Mali la première mi-temps. Mali bɛ tila ka carton rouge ta Yves Bissouma an ka kapitɛni o mun bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba lase Mali ma dolantan in tɔ kɔnɔ. Dolan bɛ kun cɛ Senegal ka kelen Mali ka kanangolo n'o bɛ kɛ Mali bɔlen ye kulon na. Maa caman ka faamuyali la ko yaasa Mali balonko ka sira sɔrɔ ko an ka balontan ɲɛnabɔli jɛkulu fédération k'o de kan ka ci bɔgɔbɔgɔ k'a yɛlɛma ka na ni ɲɛda kuraw ye. An ka fédération parce que balontan ye fɛn dɔ de ye, c'est-à-dire qu'il faut que fédération k'a dɔn k'a fɔ u ka joueurs bila lafiya kɔnɔna la. Joueurs bɛnbaliya ni fɛn ninnu, pour moi an ka balontan problème c'est quoi? C'est la fédération. U t'u jɔyɔrɔ fa. O dɔrɔn de don, sinon an ka joueurs filɛ nin ye c'est des joueurs qui sont talentueux, avenir b'u la, fɛn bɛɛ b'u la, mais pourquoi on n'arrive pas? Ça c'est les vraies questions. Pourquoi on n'arrive pas? Parce que pour moi fédération, c'est-à-dire que il est temps pour nous en confiance dans non seulement les entraîneurs locaux, mais en même temps aussi, tu as essayé de jouer ou jouer en championnat. Parce que d'autres veulent sélectionner. Bien sûr, c'est vrai, on loue volontairement, mais il est temps en confiance dans les fédération Mimbe, ou Tigaboy. Parce que ça fait 10 ans ou bien même plus, c'est la même chose. En mettant à mes quart de finale, à ma les joueurs où il y a la plupart ils vont parler de la fédération. Mali ont été génies du Zukolo quoi. Il va dire que pays tout le monde veut jouer, bébé génie du Zukolo de. Mais gagner ou aimer ça, mais au Malien qu'on a quoi. Donc Mali tire en bétoro, avant bête du Sukasi. Donc en bête du Sukasi, donc il faut que Malien ka génie du Zukolo de arabe, donc les Maliens de ka interagir avec un génie jamana de. Donc moi me bégager jamana et tégager yere kele. Fait que ni dit qui sont dit. À gérer jamana kama parce que moi que j'étais et puis Mali on ils jouent pas par équipe. Mali bora ni kanina amajanye mais il faut donner manga jekelaw la pourquoi donc Mali mako be muna sisa mako be en fene ka fo ko tiena Mali ku takana u kana je ku be ka je yere yi am mako be ka je ku be ka je jamana yi u tira bi adigirana fo adigirana Royal Air Maroc ko yaasa ka ni dolantan ba ye mun bɛ ka taa Marocains fɛ yen nɔ k'a kɛ dolantan dumanba ye ka maaw la nisɔndiya u b'a dɔn k'a fɔ balontan ye fara ɲɔgɔn kan ye o de la u bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan dolantan mati waati caman na bɛn ni keleya nisɔndiya an k'an tɛgɛ dɔ minɛn kelen kɔnɔ yaasa ka jamana filaw ka jɛɲɔgɔnw kolo giriya. Ayiwa Falaye mati filanan na Maroc ale ye se sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cameroun kan 2-0. balontan in jijara kosɛbɛ hali n'i y'a mɛn ko 2-0 min ye Maroc ye a kɔni tiɲɛna a ye balon ta nka maa caman taara ni min ye sa i n'a fɔ kɔrɔlen Maroc ka ndolantan tɔw bɛ cogo min o ye arbitre ko kuma in ye nka an ka sɔn fana k'a fɔ ko Maroc fana ye balon ta min ye Cameroun fana ka mɔgɔw ye o ye balon ta kosɛbɛ Falaye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye sɛgɛw ye olu bɛna na segin a tɛ fɔ de ma ko ka segin ka na so parce que u tɛna na so yan a kɔni tɛna na yan bɛɛ b'o dɔn u ma bɔ yan ka taa fana o kabini ko in daminɛ Falaye fɛn dɔw bɛ yen an ka sɔn olu ma quoi tiɲɛ don nin kan in na mɔgɔ dɔw bɔra k'a fɔ k'u bɛ dugawu kɛ u bɛ fɛnw kɛ o Mali équipe fara dama o bɛ yen ŋaniya ɲuman ka se ka équipe dɛmɛ o bɛ yen tuma bɛɛ wariko ni fɛn minnu donna a la sen ta la an b'o de faamuya nka o bɛɛ n'a ta a bɛɛ ye ŋaniya ɲumanya ye pour que ka se ka ko kɛ mɔgɔ ka se ka u sen don a la ka se ka kɛ ka ɲɛ an b'a se k'a bila o minɛn kɔnɔ nka fɛn dɔw bɛ yen f'an kana ka jamana ka sɔn o ma niveau min balontan selen don yɔrɔ bɛ se yɔrɔ dɔ la Falaye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'i ye tɔn bɛɛ lajɛ siɲɛ 2 siɲɛ 3 i b'i ka tɔn dɔn a bɛ se ka min kɛ jɔsen min b'a bolo o la anw yɛrɛ baaraba b'anw yɛrɛ bolo
anw minnu ye kunnafonidilaw ye tɔw bɛ se ka fɛn dɔw fɔ ka jama la girin ka jama bila hakilila dɔ la anw man ka fɔ ko parce que an ka ekipu don an b'a fɔ ka non min bɛ yen an k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna o la a balana tɛ kɛ ekipu mun filɛ nin ye Fala ye n'i ye anw bɔ a la maa si tɛ huitième de finale na min ma Coupe d'Afrique ta siɲɛ kelen a dɔgɔman ye Sénégalais an n'o min bɛnna o y'a ta siɲɛ kelen sinon a tɔ bɛɛ kɔni siɲɛ 4 siɲɛ 3 bon olu baara dɔ de kɛra u fɛ yen ka bila u ka jamanaw ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaw fɛ c'est à dire n'i nana cogo o cogo i b'a ta ni dabada in ma mais o t'anw fɛ yan o b'anw cɛ fɛn caman de la c'est à dire ka se ka fɛn fɔ ko n'i donna nin na nin ko tɔ tɛ kelen nin ye fasoko ye o b'anw cɛ fɛn caman na o fasoko min n'an b'a fɔ da la f'an ka se k'a ladon waleyali de la sisan n'i ye aigle maillot ta Fala ye i k'a bila i kunna k'i ye komi armée bɛ taa cogo min na kɛlɛdaga la i ka sa walima se ka sɔrɔ o kuntilennaw o n'u baarakɛtɔ npogotiginin bɔra sa k'a fɔ k'anw ka joueurs bɛ jouer k'i b'a fɔ ko dusu t'u la ɲinan yɛrɛ de maaw ye mankan ci bɔlɔlɔ kan kosɛbɛ fo ka taa se u yɛrɛ tulo ma komi u yɛrɛ bɛ bɔlɔlɔ kan maa t'u ni maa cɛ sisan u yɛrɛ bɛ bɔlɔlɔ kan u yɛrɛ y'a mɛn u ye dusu ta n'o tɛ san tɔw taw la a bɛɛ y'a kelen ye fɛn dɔw fana bɛ yen an ka ekipu ma se olu fana ma Fala ye k'a dɔn k'a fɔ bi Mali mana jouer a tigɛra a tugura nin bɛ se ka nin kɛ wa min ka jugu n'a tɔ bɛɛ ye balontan ɲɛnabɔli bɛ maa minnu bolo anw ka jamana kɔnɔ yan Fala ye kuma tɛ se ka k'u fɛ foyi tɛ se ka f'u ɲɛna u ka fili tɛ dɔn u ka degun tɛ dɔn u bɛ fɛn o fɛn kɛ maa si tɛ se k'i da don a la wa hali n'i y'a fɔ fɛn tɛ bɔ a la fana mun bɛ ta k'a fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna n'a sɔrɔ ma kafu b'a kɛ tan FIBA b'a kɛ tan mais jamana wɛrɛw la olu bɛ ka ko kɛ mun ka tɛ surunya o la olu bɛ k'u ka u taw falen munna anw ta tɛ se ka falen yan Fala ye parce que sen kɛlen don ka bolo de siri n y'a f'i ɲɛna n ko ko bɛ fɛn in kɔnɔ ni mɔgɔw bɔra a kalama don o don a bɛ juguya dɛ maaw ɲɛ bɛ mun na o kɔfɛ min bɛ yen a tiɲɛw la a dɔw bɛ yen a tɛ se ka lakali malidenw ye o de la an ko ɲɛmɔgɔw ma kuma bɛɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ Fala ye fɛn dɔw bɛ yen kana sɔn fiyewu o ka kɛ i sigilen ɲɛna denmisɛnninw taar'u ka Coupe d'Afrique la Côte d'Ivoire u jouera a nana ɲini u fɛ ko f'u ka fédération ɲɛmɔgɔ ɲini ko ka t'o fo u ko k'u tɛ se k'o kɛ a bɛ degun min kɔnɔ ko k'u tɛ se k'o kɛ o kɛra caman kɛlɛkun ye k'olu bɔ ekipu la ka fɛn caman sigi sen kan mais bi ni jamana ɲɛmɔgɔ tun y'u jɔ u jɔyɔrɔ k'a fɔ tiɲɛ na nin fana ka gɛlɛn mais olu joueurs kɛlɛla yan san kelen k'u bila kɛrɛfɛ maa si m'u dɛmɛ kunun de Ala yɛrɛ ye tiɲɛ segin tiɲɛtigiw ma kɛnɛ kan parce que n'i y'a jateminɛ minnu kɛlɛra balontan b'a kuma olu de tun b'a kɔnɔ mun nana ni denmisɛnninw farali ye u ye dege karamɔgɔ min ta nka dege karamɔgɔ tɛ minnu bɛ balontan ɲɛnabɔli ko kunna olu de don parce que n'i ye min fɔ entraîneur ye Fala a b'o de kɛ e de b'a sara donc ne m'a ɲɛ k'e b'a sara e bɛ ka mun fɔ a ɲɛna a b'o de kɛ fɛn dɔw fana bɛ yen an ka farikolo ɲɛnajɛ wari min bɛ don a la Fala ye a ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn ten sa malidenw dusu kasilen don dɛ wa anw bɛ anw ta ka fisa minnu bɛ jamana kɔ kan hali a dɔw tɛ se ka bɔ kɛnɛ ma Sénégal an kɔrɔ yan npogotiginin dɔw ye ne wele kunun ani kamalen dɔw Fala ye ko n'an ma kuma ko walayi k'olu ni u jɔlenw ni bɛ tigɛ ka b'u la munna parce que faso ani kuma min bɛ fɔ u ma jamanaw kɔnɔna na donc ɲɛmɔgɔw k'u hakili to a la n'a y'a sɔrɔ aw ko k'aw ye chance d'u ma Côte d'Ivoire taga la fédération chance dira ma Fala ye a taara a nana fɛn ma bɔ a la Ze fana an ma sɔn k'an da don a la munna parce que maliyɛn caman k'u hakilila tigɛra k'a fɔ ko nin bɛ sɔn ka mais mɔgɔw bɛ tɛ min dɔn Fala ye ko tiɲɛ ye min ye anw ma se tɔw niveau de ma quoi balontan yɛrɛ jɛ la a n'a kɛcogo yɛrɛ ɲuman équipe min taara a ma maa ci a ma se maa la n'i y'a ka jouer kɛcogo lajɛ bi sini b'a ye dɔwɛrɛ bɛ don o don fo ka taa falen joueur bananenw ni joueur minnu tɛ jouer k'olu ta k'olu kɛ titre ka tila ka capitaine jala fana ta ka d'u ma tuguni yɔrɔ kɔni o fana o kisa ka gɛlɛn sa dɛ e yɛrɛ bɛ se sɔrɔ o la cogo di mɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn balontan na Fala ye e yɛrɛ b'a dɔn i bɛ balontan ni maa min ye i ka jouer heure ka ca n'a ye o kana jouer k'e sigilen to e b'i ka tɔn na e ye ŋana ye petini la ye Kamori kunun Kamori donna dɔrɔn bɛɛ y'a ye
ballon ta ko fila Sénégal ye carton tali daminɛ nene Dorgelès fana b'a la voilà ay Kamori fana donna o Kamori fana donna mais nin bɛɛ ye mun ye parce que minnu b'a ɲɛmɔgɔya la minnu b'a ɲɛnabɔli la fɛn tɛ foyi ye foyi tɛ ɲininkali k'u fɛ a tɛ foyi ɲɛnabɔ karisa sisan a ye n'a ka jate bɔ hali an filɛ Coupe d'Afrique min na nin fala ye équipe minnu filɛ nin segin équipe segin mun filɛ nin u bɛna na u ka jɔyɔrɔ kɛ k'a daminɛ fɔlɔ fo équipe laban fo 24 bɛɛ lajɛlen kan ka musaka min sɔrɔ normalement a kan ka segin faso wagane de kɔnɔ nka anw ta tɛ segin ye dɛ Coupe d'Afrique la a nana fɔ an ɲɛna k'a tɛ segin wari tilara cogo min na u y'u sigi k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen y'a mɛn Mali ni Coupe d'Afrique fala ye n y'a dɔn kunun ko Sénégal y'an bati 1-0 nka yan'o cɛ Coupe d'Afrique Mali yɛrɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔli k'a daminɛ san 2013 la ka na se sisan ma fala ye san 2013 o la Afrique du Sud ale de tun bɛ Coupe d'Afrique tun bɛ ka taa ale de fɛ yen anw kɛra sabanan ye n'i ma fili min ye 2015 ye Guinée équatoriale ni Gabon de y'o organisé ye est-ce que anw tɛmɛna premier tour la yen yɛrɛ n'i ma fili premier tour parce que an éliminé na tirage la n t'a dɔn ni hakili b'a la ani Laginɛ ala ma hinɛ n'an ka fédération président ale yɛrɛ Laginɛ ta k'a labɔ Mali binna ye n'i ye 2017 ta k'a lajɛ Gabonkaw fɛ yen premier tour fana na an ye match nul 2 kɛ ani ka ciko 1 kɛ an bɔra 2019 min kɛra Égypte kaw fɛ yen an bɔra o la 8e de finale la Côte d'Ivoire y'an bati 1-0 2021 Cameroun kaw fɛ yen an bɔra 8e de finale la Guinée équatoriale o ye an ci penalty ta na fala ye 2023 Côte d'Ivoire kaw fɛ yen an bɔra quart de finale la Côte d'Ivoire y'an ci 2-1 2025 quart de finale Sénégal y'an ci nin de an ka équipe jɔyɔrɔ ye fala ye ka kɛ ni sɛbɛnninw bɛ anw bolo komi farikolo ɲɛnajɛ don tuma dɔw la mɔgɔ bɛ se ka fili daciw la donc n'i y'a jateminɛ sa k'a daminɛ 2013 la n'an kɛra sabanan ye serubilen ninnu ni a tɔw fo sisan anw ma se ka don wa Tunis 94 o fana ale ni Yaoundé olu de y'an ka référence baw ye jɔyɔrɔko la fala ye donc an ka baara kɛ tɔw bɛ baara de kɛ ka bɔ ka taa yala ni Mali jamu bɛ mɔgɔ min kan k'o ta ka na n'o ye ka bɔ ka taa yala n'an ni joueur min bɛnna la a bɛna Mali passeport ni nationalité dilan ka d'u ma ka bɔ ka taa yala championnat b'an fɛ yan o tɛ don ba la centre de foot b'an fɛ o tɛ don ba la baara tɛ kɛ duguma sini Sénégal y'a daminɛ kuma jumɛn Sénégal ni Mauritanie bɛ dusu ta u nana mun la yen n ko y'anw de lajɛ anw bɛ baara kɛ cogo min ala ma hinɛ na Salif Keita la o ye baara minnu sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ ne kɔni tiɲɛna a ma bali n na munna a équipe t'an bolo an kɔni sera k'an débrouiller ka taa denmisɛnninw de kan ka fo kunu vraiment jigi a y'a ka gardien ba y'a jira kunu den bɛ bi a tabaga bolo fili fɔlɔ min kɛra a bolo o ye diyagoya ye balontan tɛ taa o kɔ balontan yɛrɛ ka di minnu na fala ye o y'a n'a ɲɔgɔnnaw de ye mɔgɔw bɛ bɔ ni kuma minnu ye kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ El Bilal ye penalty jɛ ani Zambi ka joué la nka don min na an bɛ qualifié El Bilal de fana ye penalty laban don farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ye o de ye n tɛ jigin joueurs la parce que u ye min yira an na ze n'u tun bɛ to k'o yira an na kuma can san b'a sɔrɔ ni kura fɛra équipe la mɔgɔw bɛ ko caman faamuya wa u kana danni ma fana u ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ degun minnu fana bɛ yen u k'a lajɛ k'olu furakɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ tɔn kɔnɔna na mais farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔ jɛkulu minnu kɔni bɛ yen bi fala ye olu tɛ se ka Mali lataa yɔrɔ la dɛ n'an tor'o kɔni kan an k'an sigi a kan an tɛ taa yɔrɔ si n'a ye tilegan in na an bɛ dan yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ
Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la.